Ambalima bamanankan mena Mali kono ani Mali kokan foli ani walimando be kata au kelengelina bela jelima fo yan fo au sigoro la au bisimila ko bi bamanankan kuna foni sorolon keneka mimi na wala li chaman ke au ye Mali kibarew ani jien fan wore kibarew la Mali ministri minga chao benendo jamana gouvernement ka babu sentiyama ni oye Abdel Karim Konate ayaka la kuna fundi kena sigi senka ka beni arabado wala sa ka nyefolike ministri ka la sigi temeni o kuma munu fora ulu keneka ulu kunka Amadou Kamara naka jatala Mohamed Sidibe u be nyefolika nyoko kunka Mali ministru ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ministre min ka ca bɛnnen bɛ jagoma ni gouvernement ka babu sentigi don i n'a fɔ ladala ko la ladala ɲɔgɔn ye in kɔfɛ a bɛ to ka kunnafonidilaw wele k'i da don bakuruba minnu tara ladala ɲɔgɔn ye in senfɛ k'a walawala walasa jamana kɔnɔdenw u bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a la o kadara kɔnɔ ministre Abdul Karim Konate ka fara a cakɛɲɔgɔn fila kan n'o ye ministre min ka ca bɛnnen bɛ développement industriel Mohamed Ak Ibrahim ale ni jamana Forobacha o ministri no ye madame Araki Talaye u koni ɲɛfɔli caman kɛ u ka kunu ladala ɲɔgɔn ye kan minnu ye tali kɛ baarabaw la i n'a fɔ ka belebele ta ko fara an ka jamana barakɛlaw u sara kan kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada a yɛrɛla k'a fɔ ko ka 50 ko k'o fara u sara kan k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2017 a tɔ 50 o fana bɛ fara kan k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2018 min la ɲinina an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ no de ka Mali barakɛlaw sanga ni wagati ka yɛlɛmaba don u ka baaraw taabolo la anu ka nafasɔrɔ siraw min bɛ kɛ sababu ɲuman ye walasa u fari ka foni u ka baaraw kɔnɔ ani u ka se ka baara ɲuman kɛ ka ɲɛsin jamana ma wa a kɛlen ka fanga sɔrɔ a ma ɲina waleya in kɔ sabula a kɛlen filɛ k'a sɛmɛntiya ni ka kɛɲɛ ni nin baara in ye ministre Abdel Karim Konate a ka fɔla a ko an bɛ wagati min ko sisan Mali jamana ka sanga ni jamanakuntigi ka laɲini ye n'o de ye ka jamana kɔnɔdenw ka hɛra ani nɔgɔya ɲini ka ɲɛsin ma sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na walasa u ka se ka baara ɲuman kɛ ka ɲɛsin jamana ma min na ɲininen don jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ no de ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ an b'a yira la k'a fɔ ko ministru ka ni ladala ɲɔgɔn ye n'a bɛ kɛ dɔgɔkun jamana kɔnɔdenw bɛ bɔla ko ba minnu bɛ tala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ sabula kɔrɔfɔ minnu bɛ saradala ɲɔgɔn ye in kɔnɔ ministri babu sentigi a da bɛ sela olu bɛɛ lajɛlen ma k'o fɛsɛfɛsɛ kunnafonidilaw ye walasa olu fɛnɛ ka lase jamana kɔnɔdenw ma wa ministri so min ka cɛ bɛnnen bɛ développement industriel u y'a ɲini ko ka bayɛlɛmali so caman jɔ kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana marabolo sabanan na n'o ye Sikaso ye ka ɲɛsin cikɛlaw ani bayɛlɛmalikɛlaw ma kunnafoni di kɛnɛ in a kɔni kuncɛra nisɔndiya hɛra ani badɛ kɔnɔ sabula ministru minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u nisɔndiyalen u y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ u ka nin kunnafoni ninnu lase a lase cogo ɲuman na walasa jamana kɔnɔdenw u ka faamuyali sɔrɔ jamana taabolo kan ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ka laɲini ye wa Abdel Karim Konate a ye foli ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ka tila k'a yir'u la ko ni Ala sɔnna ma ko nin baara in bɛ to sen na fo ka taa fɔ ko min kɛra wa k'a bɛ kunnafonidilaw fo kosɛbɛ ka sɔrɔ ka an bɛn k'o boloda ni Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ Diɲɛ selege naani tɔnba o ni ka kɛlɛbolo min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ olu ka pankuru dɔ binna arabadon o wula tile jan fan fɛ Tambakɔr Gawo marabolo kɔnɔna na a kɛra sababu ye ni ka Allemagne kɛlɛkɛcɛ kaskibile 2 bɔnɛ u niw na Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko kun kan Diɲɛ selege naani ka basigili jakulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA a ka pankuru dɔ bira araba wulatile yan b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko pankuru min ma ko hélicoptère maa 2 de kun bɛ a kɔnɔ banbila bulalamandigiw la minnu ye Allemagne jamana denw ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko in bɛ sɔn ka kɛ fiɲɛ dɔ de ye fiɲɛ min ma se ka lakodɔn fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw de bɛna dayɛlɛ sa fiɲɛ in ma na kɛ pankuru fa min fɛ ni o kɛra sababu ye k'a bi o ka se ka si dɔn Allemagne kaw ka ministre min bɛ Allemagne jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ Allemagne surasiya ma ale ye kunnafoni di dɔ kɛ arabadon kelen la juillet kalo tile 26 min senfɛ a ye a jira k'a fɔ Allemagne surasi 2 ka bɔ Allemagne kaw ka surasiw la olu bɔnɛna u ni na pankuru kasara senfɛ u kɛtɔ ka Allemagne jamana bɔ bolo la Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu min bɛ an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ MINUSMA ale ɲɛma ni o ye Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka ɲɛma nɔnabila ye Tchadikaw ka jamanaden Mahamad Saleh Anadif ale fana kun ye dantigɛli dɔ kɛ o wulatile kelen fɛ ka jira k'a fɔ MINUSMA Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili jakulu pankuru dɔ binna hélicoptère Tabangɔri fanfɛlaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Gawo mara la ko bɛɛ lajɛlen dusukun kamikamisinen don bi a y'a yira k'a fɔ fɛn minnu kɛra sababu ye ka pankuru in bi u ma se ka si dɔn nka n'a kɛ ɲankuma fiɲɛ dɔw de yera pankuru la nka fiɲɛ kelen min fɛnɛ don fo sɛgɛsɛgɛli de ka se ka kɛ sababu ye k'o jɛya ko don nataw la ko sɛgɛsɛgɛli de bɛna dayɛlɛ a ko kun ka walasa a bɛ se ka si dɔn ko min nana ni pankuru in nbili ye
Espagne jamana ministri min ka caw benen do Espagne jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kunya ɲɛnabɔw ma a ye taama kɛ ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna na banbagaci mɔgɔw kɛlɛli ani tungalafɛ taga duguma sira fɛ kuma ɲɔgɔnyaw bolila o de kan a ka nin taama in senfɛ Amadu Kamara bɛ o ɲɛfɔ an ɲɛna. A kɛlen kɔfɛ ka t'i ɲɛ da Espagne sɔrɔdasiw kan nanzarala tɔnba Union Européenne o ka degeden karamɔgɔw ka jɛkulu Alphonse Dastis ani jamana ministri ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye ani jamana ɲɛmaa fana ye ɲɔgɔn ye hakili falenfalen kɛnɛ dɔ sigira sen kan ani an ka ministri cɛ ministri min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw ma jamanakuntigi ka kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw la a y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ jamana filaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bamanciya kɛlɛ ani tunganatɛga kɔgɔji sanfɛ ani cɛncɛn kan k'o kɛlɛ tuma min na ani jamana ɲɛmaa farala ɲɔgɔn na a y'a yira k'a fɔ ko Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a hakili jɔlen don Espagne ni Mali cɛfɛ Alphonse Dassis a kɛlen ye ministri min ɲɛsinnen don Espagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ma nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ jamana da fɛ wa a ye ɲɛsin Mali jamana de ma a y'a yira k'a fɔ nanzarala tɔnba a ka degeni karamɔgɔ minnu bɛ yan ka Mali sɔrɔdasiw ka dɔnta kawariya hali bi dɔ bɛna fara o mɔgɔ hakɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Espagne jamana a bɛ jɔyɔrɔ filanan de la mɔgɔ dita la UTM jɛkuluw kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ Faransi kɛlɛbolo dɛmɛ n'o ye force Barkhane ni minɛnw ye janvier kalo san 2018 Espagne de bɛna kɛ UTM ɲɛmɔgɔ ye wa a ka kɛlɛcɛ dita bɛna cɛ ni bɛɛ lajɛlen ta ye ani Abdoulaye Diop ni ɲɔgɔn cɛ kumaw la Abdoulaye Diop ye foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin a ma Mali tɔgɔ la a kɛlen ka Mali jamana suganti k'o k'a ka jamana fɔlɔ ye a kɛlen kɔ ministri ye Alphonse Dastis a y'a yira k'a fɔ ko olu ma deli ka Mali bila don kelen si hali kuma min na gwɛlɛya bɛ Espagne kɔnɔ a ma Mali bila Mali dɛmɛni cɛncɛnkanna jamanaw dɛmɛni o bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen basigi a y'a yira k'a fɔ Espagne ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ ka kɛ sira caman kan o dɔ ye lakana sabatiliko ɲuman kɛnɛya ani seko ni dɔnko yiriwali. O de b'an sensɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ an ka jɛ an ka Musa Fɔnba ka bi sɔrɔlenw lajɛ. jamana ɲɛma Muhammadu Buhari Nigériyakaw ka jamana ɲɛma nin y'a tile 80 ye Angleterre faaba la Londres hali bi walasa Nigériyakadenw hakili bɛ se ka sigi jamana ɲɛmaw kɛmɛ ko wulikajɔw kɛ ka jɛlenya don baaraw la a furumuso Aisha Buhari taalen kɔfɛ i ɲɛ da a ka jamana ɲɛma danga Yemi Osinbajo min bɛ a nɔ na jamana ɲɛmaya la o taalen i ɲɛ da a ka dimanche tɛmɛnen fangaɲinijakulu minnu bɛ jamana ɲɛmayaso fanfɛ ni u ko ma ko majorité présidentielle olu fɛnɛ taara o yɛrɛ senfɛ ani u ye tilela dun kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ k'o jaw ta k'o jira nka ja ninnu labanna ka don sigarɔ fanga sinamatɔw fɛ caman y'a jira k'a fɔ jakɔrɔ don kabini Muhammadu Buhari ma bana Nigériya jamana kɔnɔ ko o jaw de talen lɛ k'o bila kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ walasa Nigériya ka denw hakili ka sigi n'a ma ɲa ko b'o cogo la sa jamana ɲɛmaw ye a lajɛ an bɛ se ka hali bi wulikajɔw minnu kɛ walasa hakilisigi bɛ se ka kɛ Nigériya jamana kɔnɔ araba tɛmɛnen juillet kalo tile 26 marabolo ɲɛma 7 ɲɔgɔn na a marabolo ɲɛma dɔw yɛrɛ ye fanga sinamatɔw ka fanga ɲini jakulu denw ye olu bisimilala Muhammadu Buhari fɛ Londres Angleterre faaba la yɛlɛmusɛw ŋɔni kun ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ barisabu ka da kan i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka nisɔndiya bolo da o jaw fɛnɛ taara ni k'olu bila walasa fanga sinamatɔ ma ɲɛma minnu bɛ ka siga don jamana ɲɛmayaso ka kɔrɔfɔw la u ta bɛ se ka to u kɔnɔ jamanadenw fɛnɛ hakili bɛ se ka sigi kɔsada in na maa caman de kɛ kun bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ ɲini Muhammadu Buhari fɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaw la a ka fanga bila ko barisabu ka da kan bana min bɛ la o si dɔn dɛ a bɛna kɛnɛya ka bɛn ni kuma min ye maa t'o dɔn jamana bɛ jamana ɲɛma danga de bolo jamana ɲɛma kɔnɔngwa bɛ bɛɛ lajɛlen la o kumana a bɛ cogo min na a ka lajɛ ka wala sɛmɛ maa min kun y'o kɔrɔfɔfɔba ye u k'a ma ko Ayodele Fayoze fanga sinamatɔ ɲɛma don wa a bɛ yen na yɛrɛ ale de kɛmɛ ka jira k'a fɔ san 2019 jamana kuntigisigi kalataw la a b'i kanbɔ k'i kwada jamana ɲɛma Muhammadu Buhari kwa la. Jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jateminɛ jɛkulu maa 7 ɲɔgɔn na sugandira jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ jateminɛ jɛkulu fɛ minnu bɛna taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ Kongo kɔnɔna kɔnɔ min bɛ wele ko Kaza ye ni a hadamadenya burujawalew caya bɛɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa 7 minnu sugandira maa fɔlɔ o ye Senegali jamana den ye ko Bakari Wali Ndiaye Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ jɛnselegɛnani tɔnba Nations Unies ka nɔnabila min kun bɛ yen ale kun y'o ka dangan ye o tɛmɛnen kɔfɛ
faliba min kɛra Rwanda jamana kɔnɔ san 1994 sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies fɛ maa minnu y'o baara kɛ a bɛ o maaw la ale bɛ kɛ maa saba ninnu na ɲɛkun ye o b'a yira k'a fɔ kasa yi sɛgɛsɛgɛli la ale de bɛ ɲɛkun na maa min bɛ d'a kan o ye Canada jamana den ye ale fɛnɛ bɛ deli ka kɛ tribunal pénal international pour le Rwanda TPIR diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ye kiiribulon min sigi Rwanda bɛɛ fa sɛgɛsɛgɛli la ale yɛrɛ fɛnɛ kun ye o maa dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ san 2000 jateminɛ gafe min bɔra Congo Kinshasa jamana kunga a kɛra o sɛbɛnbaa dɔ ye Fatima Mbaye ale ye maa sabanan ye Mauritanie ɲamana den do lapasaba fɛnɛ do ni u k'a ma ko avocat adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu min bɛ wele ko Fédération internationale des droits de l'homme FIDH o tɔnden fɛnɛ do ninnu maa sabaw de bɛna fara ɲɔgɔn kan ani u baara kɛ ɲɔgɔn ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kasa yi kɔnɔ u ka baara bɛna bɛ fɛn min mɔ o ye sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ jaabiw minnu mana sɔrɔ ka se ka Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw dɛmɛ k'o bila olu ka bolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ se maa minnu ma k'u ɲininka faali kɛcogow la ni olu bɛ se k'u jaabi o dalilu minnu bɛ sɔrɔ u bolo k'o bila Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw ka bolo kan fɛn kana o tigilamaw fɛnɛ sɔrɔ u kɛtɔ ka seereyaw di u ka baara dɔ fɛnɛ bɛ bɛn o mɔ nka maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala maa ninnu u na se k'u ka baara in kɛ k'a sɔrɔ u n'u ma dulon Congo Kinshasa jamana na wa barisabu ka d'a kan bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ nansaralatɔma Union européenne kun y'a laɲini ko sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu dɔ ka sigi sen kan min tɛ kuma don ani Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a yɛrɛ to na Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw banna o mɔ nka dun jira mɛ nin sen k'a fɔ nin ni Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yala u na se ka baara in kɛ ka se a da la wa barisabu ka da ka faliba min bɛ ka kɛ kasa yi kɔnɔna na caman kɛ mɛ k'a ye k'a fɔ biɲɛkala ɲinina sen dan bɛ biɲɛkala kan ni o ye ɲankuma Congo Kinshasa maa ɲɛmaaw yɛrɛw de bɛ ka faali in fɛnɛ kɛ wali kelen u sen bɛ faali in na nka u bɛ k'u ta fa dogo ni k'a ko tulu ta k'a da mamurutulen jɛkulu dɔw kun. diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité y'i sigi araba juillet kalo tile 26 ka jateminɛ kɛ Burundi ngango la u ma se ka dantigɛli kelen kɛ ka ɲɛsin a mɔ nin y'a san kelen ye a jira n bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité fɛ k'a fɔ lakana tigilamaw bɛna na Burundi jamana kɔnɔ polisilaka 228 ɲɔgɔn na nka o fɔ ni bi cɛ o ma se ka kɛ sigi min kɛra araba tɛmɛnen dantigɛli ma kɛ a ko kunga min bɛ se ka Burundi jamana tɔɔrɔ a munnu mɛnɛna de barisabu ka da kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité y'a yira k'a fɔ farafina tɔnba Union africaine kɛ mɛ ka wulikajɔw kɛ Burundi basigi kunga o tɛmɛnen kɔfɛ Burkinakaw ka furanjɛrɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Michel Kafando ye ale y'a ka baaraw daminɛ ka ban wa Burundikaw yɛrɛ kɛ mɛ k'u bolo mɔnɔbɔ sigi kafɔ la ka ban ko kumana ko maa bɛ se k'a fɔ ko tari Burundikaw ka lasigiden min bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ Burundi jamana tɔgɔ la ale y'a yira k'a fɔ bibi ŋɔni na basigi bɛ Burundi jamana kɔnɔ wa sigi kafɔ minnu kan ka kɛ diɲɛ seleke naani ka laɲini kadara kɔnɔ ko o bɛɛ lajɛlen labɛnw bɛ senna Burundi jamanadenw fɛ a n'a jamana ɲɛma nka o n'a ta bɛɛ b'a kalama k'a fɔ adamadenya burujawale bɛ ka kɛ dugujɛko 20 da Burundi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Pierre Nkurunziza ka denmisɛnnin minnu gɛn bɛ lakana tigilamɔw ye ni u k'u ma ko les Imbonerakure e maa o maa n'i ye fɛn fɔ Pierre Nkurunziza mɔ min tɛ a dɔngɔ kuma ye bɔnɛ banfula bɛ don e kunna o denmisɛnnin ninnu bɛɛ ni u k'u ma ko les Imbonerakure o de kosɔn diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka taa se adamadenya hakɛ lapasajɛkuluw ma u ka laɲini ye fɛn min kɔni ye o wale min bɛ senna ka ɲɛsin mɔɔw ma minnu ni Pierre Nkurunziza ti kan kelen fɔ ka to k'olu bɔnɛ u ni na o bɛ se ka dabila cogo min o ye laɲini ye. Kenya jamana kɔnɔ jamanakuntigisigi kalataw ni wasadensigi kalataw olu yɛrɛ mankutuw bɛ senna ni u k'a ma ko campagne wete bɛna kɛ cogo min na o dantigɛra kalata labɛnni jɛkulu fɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ subahana mansi bɛna sen don a la o de kosɔn dɔnta ka wuriya kɛnɛ dɔ sigira sen kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ye kalatasow kɔnɔ ka jateminɛ kɛ kalata cogow kan ka se ka olu ka dɔntaw ka wuriya kalata tɛmɛnenw na subahana mansi donnen a la o kɛra sababu ye ka kɔrɔfɔ caya barisabu ka da ka fanga sinamatɔnw y'a jira k'a fɔ namara kɛra nka hali bi jamana ɲɛmaaw b'a fɛ a ka don ko a bɛ baara nɔgɔya a bɛ baara teliya telefɔni siya min bɛ wele ko tablɛti a ka b'o tɛgɛrɛ nin ye a tɛ ordinateur bɔ kumaya la i b'i bolo ŋɔni de d'a kan ka to ka nin diri ka taa fɔnw bɛɛ k'i ka ɲɛɲiniw kɛ a kɔnɔ kalataso kɔnɔ baarakɛbaw ka dɔntaw bɛ ka kawuriya o de la kalatalaw bɛ se ka lakodɔn cogo min teliyala ni min kɔnɔ wa n'a ka wete kɛso la o bɛ se k'o yɔrɔ dɔ teliyala cogo min o bɛɛ lajɛlen de bɛna kɛ ni nin mina in ye nka bibi in na fanga sinamatɔw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a bɛ sɔn ka gwɛlɛya don baara taabolow la ni jamana ɲɛmaaw kɛn tɛ k'a dabɔ a kama kɔni barisabu ka d'a kan san dɛmɛnen taw
connexion ko o ma labɔli kɛ farafina jamanaw kɔnɔ ma bɛɛ réseau bi to ka muruti o bɛ kɛ sababu ye ka baara gwɛlɛya nka kalata labɛnni jɛkulu kɔni gɛn bɛ k'a jira k'a fɔ olu kɔni bolo a bɛ baara de nɔgɔya barisabu ka d'a kan yanni kɔnɔ gannen k'i jɔ lycée da la k'i tɔgɔ ɲini i ma se k'i tɔgɔ ye n'o y'a sɔrɔla ka fɔ i tɔgɔ bɛ subahana mansi kɔnɔ i bolo ŋɛninden ma na to ka da a kan bɛɛ a b'i ka lahalaw bɛɛ lajɛlen bɔ k'u yira ani yɛrɛ ja i kan ka taa fa min fɛ o bɛ jira i la nka dɔw y'a jira k'a fɔ ni bolo ŋɛnidenw nɔgɔlen don wale kelen ni tulu bɛ u la a ti maa lakodɔn olu dɔw bɛ sɔn ka kɛ gwɛlɛya ye a ko la. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma ɲɛ kunnafoni disew ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.